kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Radio Benkan 97.1 fiɲɛ suru ka bɔ Sugunukura Kuluju Nagakɔrɔla na Dongbaru ale labɛnna fasirijɛkulu mɔfɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Sorigi dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Janjugu dɔ dara an ka wulumasiri taabaw ɲɛ a kɛra sigidala nugu ma ko jangira a kɛra sababu ye a y'an ka wulumasiri taaba dɔw a y'olu bɔnɛ u nin na. Bɛnkan o sɔrɔla gouvernement ani solonadon jɛkulu olu ni ɲɔgɔn cɛ minnu y'u u bolonɔ bila octobre kalo tile 15 san 2016 sɛbɛn na. Kalanw olu kurayala kalansow kɔnɔna na bi dɛnɛndunya in na. Siman sɔngɔ balagayɛlɛn o kɛra sababu ye jamana fanga marabaw u ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kulu dɔ sigi sen kan a ko a bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na. Dongbaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan janjugu dɔ dara an ka wulumasiri taabaw ɲɛ a kɛra mɛ kalo tile 16 san 2019 tile ganyan fan fɛ nin kɛra an ka wulumasiri taabaw ka ɲɛdamakulu dɔ u ka munumunu salo hokumu kɔnɔna na u taara bi janjugu dɔ de kɔnɔna na sigida la nugo ma ko jankera ale ni jafara be o cɛ ye kilomɛtiri damadama ye a bɛ Mopti mara la. Kunnafoni labanw ye mun dangenamaya wulumasiri taaba faama u naani olu bɔnɛna u nin na kelen o jogina maajugu ninnu n'o ye mugujugucila jatigɛwale kɛbaw ye u taara n'an ka bolimafɛn kelen ye. Bɛnkan sɔrɔla solonadon jɛkulu lakɔlikaramɔgɔw tɔgɔ la olu ni gouvernement u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ solonadon jɛkulu ko fɔ minnu y'u bolonɔ bila octobre kalo tile 15 san 2016 bɛnkan sɛbɛn na olu tun ye laɲini kɛ gouvernement fɛ u ka laɲini 10 baɲango kɔnɔna na k'a fɔ gouvernement u ka lajali tɔrɔmuɲɔn dɔ di lakɔlikaramɔgɔw ma ko catégorie A mɔgɔw ko 30,000 catégorie B 25,000 catégorie C 20,000 ko k'o di olu ma. Sigigakumaw kɔnɔna na gouvernement y'a jira k'a fɔ ko o se tɛ olu ye ko nka k'u bɛ se ka mun kɛ o de ye ka to ka tɔrɔmuɲɔn dɔ d'u ma san kɔnɔ. Tɔrɔmuɲɔn a bɛ di utukalo waati de u bɛ se ka sɛbɛnw san cogo min na ka u ka labɛnw kɛ u bɛ se k'u ka kalanw labɛn ka ɲɛ cogo min na u bɛ kalan mun kɛ den tanu kun. Gouvernement ko ale bɛ se ka mun kɛ o de ye catégorie A ka 12,000 di o ma catégorie BD ka 8,000 di o ma B1 ka 5,000 di o ma catégorie C ka 7,000 di o ma a bɛ di utukalo la san 2019. Mun ye lajali tɔrɔmuɲɔn ye sosarako la gouvernement ko prime ani indemnité ko o kɔni wajibiyalen tɛ lakɔlikaramɔgɔw ye. Syndicat ko ayi olu ma jɛ ni o ye ko fɛn min ka dɔn ka fɔ taasiraw la ani bɛnkanw na ko sosara dɔ ka labila olu ye. O de kosɔn sa gouvernement ko k'u ka a bɛnkan kɛ indemnité ye siyɔrɔko la mun n'o bɛ kɛ 4,000 ye mun n'a bɛ sara san 2 baɲango o furancɛ kɔnɔna na yalima 2,000 o bɛ di janvier kalo san 2020 2,000 o bɛ di janvier kalo san 2021 u ye bɛnkan sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ fɛnɛ tomiyɔrɔ 3 baɲango la minnu bɛ taa u ka ɲɛdama sɛbɛn ko k'o lajɛ mun bɛ lakɔlikaramɔgɔw ka jɔyɔrɔ ko o kibaruyaw ko fɔ k'u ye bɛnkan sɔrɔ o fɛnɛ na. DGCC ale ye wuli ka jɔ kɛ malidenw hakili bɛ se ka sigi cogo min na siman sɔngɔ yɛlɛni o hukumu kɔnɔna na. DGCC ale de direction générale du commerce et de la concurrence ye olu b'a min sigin bɛ ka ɲɛdama kɛ sɔngɔw bɛrɛ bɛnni na jɔafiyɛw olu kɔnɔna na u ko siman sɔngɔ balila ka yɛlɛn ko a kɛra sababu ye 5,000 baɲango o farala siman sɔngɔ kan. O de kosɔn sa olu ye wuli ka jɔ kɛ kunnafoni fɔlɔ minnu n'olu dangenɛmayara o de ye k'a jira k'a fɔ ko Senegali jamana kɔni ye balili kɛ siman bɔli la ka taa a kɛrɛfɛ jamanaw olu kɔnɔna na k'o de kɛra sababu ye ka siman sɔngɔ yɛlɛ ko nka olu ye jateminɛ min kɛ o de ye k'a fɔ usines na i n'a fɔ Senegali usine na siman ye 14,000 ani 900 baɲango ye Jamon Siman Mali olu ta ye 17,000 ani 500 ye i n'a fɔ Simaf Kita o fana ye o kelen ye ko nka 5,000 ko in sa kasi k'o bali k'o fara a sɔngɔ kan ko jɛn tɛ kɛ ni o ye. O de kosɔn sa direction générale du commerce et de la concurrence DGCC olu ye wuli ka jɔ kɛ k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli kulu sigi sen kan minnu bɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka nin ko ɲɛdɔn maa min ka baara ye nin ye jɛɲɔgɔn juguya o hukumu kɔnɔna na o ɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min na mun kan ka kɛ o ka kɛ. An
bɛ bita kuncɛ ni ji ka tiɲɛniko in ye. Ji ye tiɲɛni kɛ waati furancɛ tɛmɛlen na anw ka jamana kɔnɔna na sanjiba na min kɛra mɛkalo tile 16 tɛmɛlen. Funɛngɛnin dɔ ale ye maaw misimisi kosɛbɛ. Nin funɛngɛnin sano kalanso den dɔ don. U ka Mamutu Jara. Ko Mamutu Jara ye maa 10 bɔɲango a y'olu de ni kisi ɲamakɔrɔkaw fɛ yen. Mamutu Jara kalanden don u ka kalanso la n'u ko ma ko Flash. A bɛ arabukan a bɛ k'o de kalan ye. A sisan bɛ san 20 bɔɲango la. Wa den ta ni yɛrɛ maa 9 b'a la a y'olu kisi dɛ. O kɛra kɔfolo dɔ kɔnɔna na ji tun bɛ ka taa n'olu ye. A ye wuli ka jɔ kɛ k'olu ni kisi. A sɛgɛnnenba nin kisili ninnu kɔfɛ ko jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye foli ta ka ɲɛsin funɛngɛnin ma. A y'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ a ka jija la ka ni maa ninnu k'u ni kisi ka tila k'a fɔ ko don nataw la k'a bɛ n'a wele ko ka taa penpen tara a disi la n'o ye médaille ye a ka nin jija in ni a ka nin cɛya in na ka maaw ni kisi. Ko a ko jamana ɲɛmaa b'a fɔ tuma min na yɛrɛ ko y'a sɔrɔ a bolo ninnu bɛɛ kun banabanalen don a kɛtɔ ka maa ninnu kisi o kɔlɔlɔ kɔni ko Mamutu Jara ale ma kɛ maaw ye i n'a fɔ minnu ye jajugu ta maaw bɛ degun kɔnɔna na tuma min na k'o jajugu ta ka bila bɔlɔlɔw sanfɛ foroba barokɛyɔrɔw Facebook ni WhatsApp k'ale ma k'olu ɲɔgɔn ye dɛ ale kɔni kɛra maa ye mun y'i ta kɛ kisili ye foli ka di Mamutu Jara ma ala k'a mɛn an kɔrɔ nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka lase a balimakɛ Seydou Sila Maraka fama fɛ Sorigi no dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɛla ni ala ma ka jɔnya joona sini an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma ni ala ka jɛn ye n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka fama ka journal Bambara ka kunnafoni jataraw a ka laselibaw a n'a ka journal Bambara a n'a bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ ye mun tora ne o ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛɛ sini ni ala sɔnna ma. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.